An lamɛnbaaw ani an filɛlibaw an ka fiɲɛsiraw fara an ka bɔlɔlɔsiraw kan Savoir Media ka fara an ka Ricardo application kan Play Store ale sanfɛ fo ka taa se Zenoma www.savoir.fm Bamako. Aw minnu ni aw b'a kɛ k'an lamɛn nin waati in na an b'a fɔ a y'aw bisimila ka jɛmukan man di ale kɛnɛ kan ni u bɛ tali kɛ Carrefour Musical la. Carrefour Musical i n'a fɔ a tɔ b'a ko fɔ araba o araba an bɛ wele bila Mali seko ani dɔnko walankataba ŋwana dɔw ma minnu ni u yelekelen don bi na ni sanga b'u la minnu i ka dɔn k'a fɔ n'u cɛsirilen don seko ni dɔnko walankatali na siraw fɛ an bɛ olu bisimila ka plateauba in ale sanfɛ bi an ka dɔgɔkun mɔgɔ welelen o de bɛnna Prince Momo Kane ma ni ko Prince Momo Kane tɔgɔ caman bɛ a la bi na Mali kɔnɔna na dɔw ko muso ka Prince ayiwa o kuma caman kɔni fɔra ka tɛmɛ nka a yɛrɛ bɛ an bolokɔrɔ plateau in ale sanfɛ an nana nin bɛɛ lajɛlen ɲininkali tɛnkun a la i ka dɔn k'a fɔ min ye an ka cantiribɔlaw ka taa se i ka dɔn an ka artisiw ma jeli bɔ o la fo ka taa se bamanan dɔnkilidala bɛ o la an bɛ wele bila u bɛɛ lajɛlen ma kelen kelen don nataw kɔnɔ an ka ni baro ale kɛnɛ kan kumaso nɔrɔma in kɔnɔ le défenseur des femmes lieutenant Sidney o la sa kuma ji tɛ caya i n'a fɔ maaw pressé bɛ ka an ma kɔnɔ nin waati na an ka page sanfɛ Prince Momo Kane i yɛrɛ ɲɛ bɛ a la Savoir FM Media bɛɛ lajɛlen ko k'i bisimila an ka plateau ba in ale sanfɛ inshallah alhamdulillah mi bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn tulo b'an na ani fɛn fɛn ɲɛ b'a la ani fɛn fɛn ma y'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen fɔlen don Prince de bɛ radio la bi ni Ala sɔnna a ma merci Prince Momo Kane bisimilalen kɔfɛ inshallah maliyɛnw b'a fɛ k'a dɔn ani Savoir Media filɛlibaw b'a fɛ k'a dɔn Prince Momo Kane yɛrɛ ye jɔn ye. Ok, ne tɔgɔ ye Mohamed Kane, artisiya kɔnɔna na bɛ wele Prince Mohamed Kane. Bon ne bangera Côte d'Ivoire. Oui, comme Côte d'Ivoire. Ne ba tɔgɔ ye Aïcha, n fa tɔgɔ ye Seku Kane. Donc an nana Mali kɔnɔ baara de kama. Sinon ne yɛrɛ bangera Ivoire. Inshallah, baara de an se Mali kɔnɔ. Oui. D'accord. An da bɛna se o baaraw ma inshallah o b'a yira k'a fɔ Prince Momo Kane ivoirien de bon an sɔrɔla an m'o fɔ sinon a faamuna d'accord ok an bɛna don i ka dɔnkilida hokumu kɔnɔ inshallah ni ko artiste artisiya na sugu ka ca vraiment bi i bɛ sira min kan oui an bɛ se k'a fɔ a sira ka gɛlɛn kosɛbɛ vraiment artiste caman bɛ yen u mɛnna sira kan ka sɔrɔ u ma lakodɔn vraiment i bɛ se bi e bɛ y'a daminɛ maa caman kɔfɛ vraiment i lakodɔnna maaw fɛ bi diɲɛ bɛ k'i ka dɔnkili dumanw lamɛn ma fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ vraiment b'a yira k'a fɔ e ye cɛsiri vraiment mais artiste i y'a nana cogo di Prince Momo voilà bon artiste nana cogo min na bon wagati min na an ko denmisɛnya la o ye n don kalan na n donnen duguma kalan na chaque mercredi madrasa kalan voilà donc chaque mercredi soir o tuma an bila ka dɔnkili da quoi en fait o tuma an bila ka dɔnkili da la jeudi an tɛna donc o dɔnkilida in kɔnɔ bon mɔgɔw nana fɔ ko ne kan ka di bon o nana o fɔ bon dɔnkilida fana nana don ne hakili kɔnɔ un peu voilà fo a nana kɛ n bolo voilà mais i ye dɔnkilida daminɛ ani bi cɛ Prince Momo Kane ayiwa an bɛ se k'a fɔ e yɛrɛ sira jumɛn kanu ka taa dɔnkilida fɛ i ye sira jumɛn kanu dɔnkilida kɔnɔ yalima k'a fɔ Prince Momo Kane jeli musique de kanu wa musique moderne bien Prince Momo Kane yɛrɛ sira jumɛn de kanu bi na bon ne ye min kanu ne ye musique yɛrɛ de kanu a kɛra bamanan fɔlɔ a kɛra jeli fɔlɔ a kɛra zigiri ne ye musique yɛrɛ de kanu parce que ne ye musique yɛrɛ kanu i tɛ ninnu jate dɔn ne ye musique kanu i tɛ ninnu jate dɔn parce que a bɛɛ ye art de ye a bɛɛ ye art kɔnɔna de ye mɔgɔ min ma musique kanu kosɛbɛ o de b'a fɔ ko ne ye nin de kɛbaga ye ne ye nin de kɛbaga ye ne tɛ se nin na bon comme ça i b'a sɔrɔ e ye o de kanu sinon ne yɛrɛ ye musique de kanu ne ye musique kanu i bɛ taga fan caman sɔrɔ o la voilà min tɛ mandanki ye min tɛ bamanan ye bon i y'a faamuya voilà musique yɛrɛ de ka di ne ye d'accord an y'a ye fɔlɔ fɔ kununko i ka morceau dɔw bɛ yen an bɛ se k'a fɔ zigiri don Prince Momo Kane e bɛ se k'a fɔ maliyɛnw bi kununko i tun bɛ zigiri da mais an y'a ye maliyɛnw famana o dɔnkiliw ma vraiment dɔɔnin mun nana n'o ye
o ma fama ma al shinne bi zigirida parce que kunu be zigirida al bi me zigirida parce que ne kunu dangule ni bi dangule laje ni diambi yele ma chogo na bi yele mate me kana yele ma ko jugu ya fogi kunchi ya fam sina ne dangule lavando la kalmai beba do ko zigiriyo no darasan o darasando wala min flega jarab dangule mutamina san o dalen ko fe kalma bora o zigiri o ko ma ngone muziki yere de kan mere muziki yere de kan zigiri make ba mon fal make ça dit mere muziki yere de kan fait donc tu déterminer tout là le problème c'est quoi kana fogal fo tanye islamay voilà kana kebale kana fogal fo tanye islamay sumo islamay kanu kuma shulu sima na bora la fe dewa era sur musique na chugo na ibo de fo jami o te zigiri kola o te dangana bon en fait de la yara debi o le era bika kuma fami ni fam ko sobe bibina chama katina al zigiri do era bila maka n'est-ce pas? Voilà, donc moi je pense que Zigiri c'est une fois aller à Damana, musique Yaradi. Zigiri musique de Damana donne la musique de la donne la musique de. Ah ben faut choquer de bon. Voilà, donc c'est comme ça, tu vois. D'accord. Voilà. Ok, Alsa Mbeto Ningal kono Prince Momokane Mini Bibina. Mani konbe ika donc na kosibe en Afrika do yelma ka fo album Bibulo sugla. Ah album Flavie Molo. Mais ma sabana ke suma Flavie Molo. Isaka album sabana dam me nyajo. Voilà. Mais isaka hakila jigi. Fishini dakune demodo. Ko wati ni ko bana wati. Iye sajuna do monewale. Na folo tigi atuma do ko bana wati. Ko fatana atuma do ko bana wati. Ko jamati atuma do ko bana wati. Niera muso mafuru. Oko muso simuruba. O matuma do muri. Oko muso yalala. O matuma do muri. Oko muso perfurukela. O matuma do muri. O na ko bana tumule alabolo. O albumina. Tu vois. D'accord. Mba donc ka fo Maliou nyebe anane watina ka page Facebook sans faire ka franka chaîne YouTube ka Savoir Média ani awika donc ka fo Savoir Communication minu fana bena jam kan la me kofe ya radio Savoir FM ale finesro ka akon kadi anyi kamboni Prince mo kano kasiga borobi kosobo kadaka Carrefour musical bigna ke awa a 2022 jam kan kunche donc Prince mo kane de chance soro kana o keneka ça n'a pas fait oui et la road mena Duma les chances seront radio Savoir FM jam kan mi sigi senga ka Savoir Média kan ne bila ke a jam kan kunche 2022 be e la road mena flo bebe sigi ka ko labano kono no ni ne kera 2022 ni labaye a jara ko jugu parce que ay mo fana ya labana a jara fo ka damate me d'accord ni satna wala inshallah yelma ka fo psiki kan la blad fichini Savoir Média ne Savoir FM en flelbo yasa kula misoja no problem tola ko nebi ala fo ka bariga muna nebi ala fo ala mi ene sawolo banyumana muna ni ala fo ala mi ene so mama Aisha la muna nebi ala fo ala mi ene so banye banyumana kana wari dinema abariga wala wasorola kana sanu dinema abariga wala banyumana kana lulu dinema ala bariga ni wala banyumana atonga ala foga bariga da ni baye sebeke. Merci bien. Prince Momo Kane debe ambul kuranka plateau normal ale sanfɛ Carrefour musical ale jemkan konana Prince dongli da kankadi kosɛbɛ n'est-ce pas ibura ka fɔ an ye ko album fila de b'i bolo sura yalima ka fɔ ye gɛlɛyaw jumɛnw sɔrɔ o album ninnu labɛnni na. Bon yani album ga labɛn gɛlɛya sɔrɔla la parce que i tɛ se ka fɛn fɔ mɔgɔw bɛ fɛn min na mɛn ka tila k'a fɔ k'i bɛ da ko ka sunɔgɔ i sago ma. O tɛ se ka kɛ e tɛ se ka da ka sunɔgɔ ka tila k'e bɛ bila cɛw ɲɛ dɛ o ma nɔgɔ dɛ donc bɛɛ b'a dɔn ko art kɔnɔna ka gɛlɛn kuma tɛ album dilan wagati ma ni kuma ba ye dɛ awai studio ko b'a la
a clip ko b'a la dépense ko b'a la bon ni ma dɛmɛbaga sɔrɔ yɛrɛ la ninnu na c'est pas un peu facile. C'est vrai. Donc art ma nɔgɔn kosɛbɛ. Yalima i ye dɛmɛbaw sɔrɔ minnu y'i dɛmɛ ka cassette ninnu labaara wa? Bon alhamdulillah an ye dɛmɛbagaw sɔrɔ mun b'an dɛmɛ u b'an dɛmɛ de u t'a fɔ ko karisa nin minɛ ka cassette dilan e yɛrɛ de bɛ hakili sɔrɔ k'o kɛ. Donc olu kɔni dɛmɛ kɛra ye voilà k'i ka baara kanu b'i la i yɛrɛ de bɛ hakili sɔrɔ ka i ka baara o da fɛ. C'est ça. Kɔrɔbayara dɔnkili yɛrɛ ka di Prince i n'a fɔ an bɛ k'a fɔ cogo min. C'est ça. Ok an kɔni ɲɛ bɛ i ka clip dɔ jaba la an ka écran sanfɛ. Vraiment an b'a fɛ ka dɔn clip joli bɛ Prince Momo Kane bolo bi? Bon Prince ka clip tɛ se ka compter koyi. A ka ca. Hali sisan dɔ bɛ sen na. Awɔ dɔ bɛ sen na n t'a da dɔn. D'accord. Ok an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an lamɛnbaaw an'an filɛlibaw Prince Momo Kane artiste mandi min bi ni a tɔgɔ b'a kan ka kɔbaw tigɛ ka baw yari a bɛ k'a dɔn a lakodɔnnen don diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ bi art domaine kan ka d'a kan ale bɛ genre caman kan i k'a dɔn k'a fɔ bamanan dɔnkili fara musique moderne kan a b'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka d'a kan a ko musique yɛrɛ de ka di ale ye fɔlɔ a bɛ k'a dɔn maliyɛnw kun hakili la k'a fɔ Prince bɛna to zigiri dɔrɔn sira kan. Prince b'o kan. Mun nana to Prince ye a ko falen joona. Prince bɛ zigiri kan koyi. Halisa. Non n b'a kan. Parce que n'i ye a ka dɔnkiliw minɛ k'a lajɛ. Dɔnkili dakun ye min ye. Ni ma wajulikɛla ta mɛn mɔgɔ caman bɛ yen o tɛ wajulikɛla lamɛn. Mais n'u ye dɔnkili daminɛ dɔrɔn a bɛ hakili d'u ma. C'est vrai. Bon n'i ye jate minɛ dɔnkili wajibi don ne bɛ lamɛn. N'o de fɔ n ko wajibi don bɛ lamɛn parce que n bɛna min fɔ a b'i kun kan donc i bɛna lamɛn o ye wajibi de. I bɛ ka kuma foroba la. Merci bien foroba n'i ye foroba kuma fɔ bɛɛ b'a ɲɛyɔrɔ t'a kɔnɔ mais n'i taara kuma fɔ min ye mɔgɔ kelen ɲɛyɔrɔ ye o tigi ɲɛyɔrɔ de y'o ye mais n'i ye bɛɛ ta bɛɛ b'a lamɛn ne ka badenya sɔn dɔ bɛ yen a san ta ni ma badenya san ta ye i ma ni ba i baden na o badenya san ta tɛ. Mɔgɔ min ye ne wele nin na a ko karisa n ye n kale ala la ne ni balima kun ti bɛn mais don min na n ye nin na mais n kasira de ka sɔrɔ ka taa yafa ɲini yɔrɔ o tɛ wajulu ye ko ne sigira ka wajulu kɛnɛ sigi donc dɔnkili ye fɛn dɔ de ye wajibi don mɔgɔw b'a fɔ ko ne ka dɔnkili ye zigiri de parce que ne bɛ mun fɔ a la a bɛ faamu ka taa hakilina min na voilà. Donc c'est comme Prince bɛ ladilikan de fɔ a ka dɔnkiliw kɔnɔ. C'est ça de plus part ne ka dɔnkili fama y'o de ye. Mais Prince Momo Kane ka inspiration o bɛ bɔ min? Inspiration bɛ bɔ n yɛrɛ de la n y'o fɔ n ko adamaden sɛgɛlen mɔgɔ sɛgɛlen mɔgɔ min sɛgɛla kunun n'a ko a bɛ dɔnkili da a bɛ se ka kuma dɛ parce que fɛn min b'i kan da la k'a fɔ k'a tɛmɛna i ɲɔgɔn 100 kan c'est vrai donc n'o ko a bɛ dɔnkili da kɔni donc i b'a fɛ k'a fɔ an ye kununko kun ka gɛlɛn Prince kun ka gɛlɛn vraiment i bɛ se k'an da don kɔrɔlen dɔw la ka hakilina jigin fitinin kɛ an filɛlibaw ye wa. Ouais kunun kun ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que kunun kun ka gɛlɛn mais diɲɛ tɛ taa cogo la diɲɛ bɛ yɛlɛma donc alhamdulillah an bɛ tɛmɛ o dɔw kan sinon kunun kun ka gɛlɛn. Ok mais bi bɛ cogo di Prince Momo Kane? Alhamdulillah ça va bi ka fisa bi ka fisa ala bolo n dalen b'a la fana sini ka fisa ni bi ye. Inshallah an b'o ɲini ala fɛ ala ka gɛrɛsɛgɛ ɲuman di an ni bɛɛ lajɛlen yarabi amin ka kanuba caman sɔrɔ yarabi amin amin an y'i ka video fitinin filɛ inshallah video min kɔnɔ Prince Momo Kane i ko k'i tun ye mécanicien ye yalima i bɛ se ka tiɲɛtigɛ an ka plateau kan wa? Adamaden i ma min kɛ n'i y'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye mɔgɔw t'a dɔn ne e y'a kɛ mais e tigi b'a dɔn e y'a kɛ min ye patron ala b'a dɔn e ye min kɛ o donc ne ye mécanicien ya kɛ wa n ma dan k'a kɛ dɛ n ye sɛgɛn de k'a lamɛnɛ. I sɛgɛnna mécanicien na kojugu c'est à dire adamaden diɲɛnatigɛ ko bɛɛ fɔlɔ-fɔlɔ ye kɔngɔ de ye. C'est vrai n'est-ce pas ni kɔngɔ t'i la ka ban ko tɔ ye ala de bolo mais ni kɔngɔ b'i la ko tɔ tɛna ɲɛ sɔrɔ tant que kɔngɔ b'i la o bɔrɔ fabali tɛ jɔ dɛ bon ka ne to mécanicien ya hukumu kɔnɔ ni tilela waati min na c'est parce que ne tun bɛ daraka dun so mais n'aw nana baarayɔrɔ la yanni tilela wari ka d'aw ma hɛrɛ t'aw kan wa wari min bɛ d'aw ma n ye n kale ala la dɔrɔmɛ 10 don dɛ dɔrɔmɛ 10 ala tulo bɛ n'a ɲɛ bɛ na mais o y'a sɔrɔ i si bɛ san joli la o y'a sɔrɔ denmisɛnya hukumu kɔnɔ mais n tun tɛ denmisɛn sugu ye d'accord dɔrɔmɛ 10 ayi bon ne tun bɛ taa min san o tun ye pilakali de bon fo o tora o nana diya ne ye parce que o de tun bɛ ne fa n'i taara o tanta sa ka ji min i bɛ tɛmɛ bon
au fur et à mesure que ne toro la fo o dumuni fana nana degne la o kɛra ne ka fɛn don ta ye donc sɛgɛ min tɛ se ka fɔ an b'o to ye an bɛ tɛmɛ dɔw kan ok an baw ani an filɛlibaw an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn ka ɲini aw fɛ aw minnu b'a ka kan filɛ an ka page Facebook kan nin waati in na a ka partager Prince Momo Kane l'artiste confirmé an n'ale de bɛ ka masala nin waati in na Prince an y'a ye waati dɔ kɛra i ye Mali jamanakuntigi furancɛla fanga maa ɲɛma colonel Assimi Goïta i y'a fasa da an b'a fɛ k'a dɔn an filɛlibaw ka da kan mɔgɔ caman ye question poser an kunna k'a fɔ n'an y'i sɔrɔ an k'i ɲininka o la yalima k'a fɔ Prince Momo Kane y'o kɛ ka da kun jumɛn kan ne ko n bangera Côte d'Ivoire mais ne ye malien de adamaden man ka fili a yɛrɛ ma jɔn ka n'i faso yira i bolo jugu la dɛ voilà ne ka kulusi nɔgɔlen bilalen nin taara ta k'a ko k'a dulon juru la ni ne nana n bɛ mun de fɔ a ye i kan ka barikada voilà donc bɛɛ tun b'a dɔn Mali bɛ situation min na gɛlɛya tun bɛ yen fɛn fɛn mana sigi o tɛna se k'a bɔ fɛn fɛn mana sigi mais ni mɔgɔ min sera ka une fɔ kɛ que faire aw min artiste ye a bɛ courage de don a la a b'a mabalima a ko bi diya mɔgɔw bɛ fara aw kan k'a dɛmɛ ka baara kɛ anw artiste n'an ko sango bɔ karisa e bɛ taa an bɛ lamɛn o n'est-ce pas an bɛ lamɛn o hali n'a ye nkalon de nara i la an bɛ lamɛn parce que an lamɛnlen don mɔgɔ min lamɛnlen don n'a ye nkalon tigɛ a ka nkalon dɔ man di parce que a lamɛnlen don diɲɛ bɛɛ b'a lamɛn donc mɔgɔ don jamana ɲɛmɔgɔ ye baara min kɛ a ka jamana wɛrɛw bɛ k'a féliciter kuma tɛ maliyɛnw ma o de y'a to parce que a ko diyara ne yɛrɛ ye a ko diyara ne parce que ne yɛrɛ mago bɛ cɛ de la an bɛ don min i n'a fɔ bi tiɲɛ yɛrɛ la ko ka di ne ye a kanu b'i dusukun na kojugu donc ne ye morceau 3 wa 4 de da Assimi na morceau 4 n t'a ɲinina k'a ye ala yebaga n'o fana tɛna gɛrɛ ɲɔgɔn na n m'a kɛ n k'a ye n m'a kɛ a ka fɛn di yan wa a kana fɛn di a kana dɔn n ye yɛrɛ ne m'a kɛ o kama n tɛna kɛ o kama n y'a kɛ a ko ka di ye voilà n bɛ se ka dɛmɛ min kɛ o de ye nin n tɛ se ka marifa ta o m'o de fɔ sisan ko n'i y'a ye ni kɔrɔ b'a jira nin ye e fana ka dɛmɛ de ye ka ɲɛsin Assimi c'est ça mais a ka di n'a ka ɲɔgɔn ye wa a man di y'an ka ɲɔgɔn ye mun na voilà n'ala de y'ala tigɛ dɔrɔn kalas a man di y'an ka ɲɔgɔn ye a b'a ka ci la mais n ta la e ko ne da ka di a banna c'est pas plaisir voilà bon sinon bɛɛ b'a dɔn ni ne na Assimi ye ɲɔgɔn ye hɛrɛ don mais ala de ye hɛrɛ tigɛ koyi min b'a Assimi bolo a ta de y'o ye ala bɛ min di ne ma o de ye n ta ye voilà kalas d'accord maliyɛnw aw yɛrɛ bɔra ka Prince Momo Kane ka nin morceau in lamɛn aw minnu tun bɛ ka ɲininkali sɛmɛ k'a fɔ Prince Momo Kane a ye ko 12 a bɛ morceau kura dɔ bɔ Mali furancɛla fanga maa ɲɛma na ni o y'an yɛrɛ kɔrɔkɛ colonel Assimi Goïta k'a fɔ i b'a sɔrɔla k'a fɔ lien dɔ bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ walima i b'a sɔrɔla k'a fɔ colonel Assimi Goïta a bɛ ka fɛn dɔ di Momo Kane ma dogodogonin dogo la a bɔra k'a fɔ an ye sisan k'u ma ɲɔgɔn ye ba wa hali n'a ye mɔgɔ ci a ma o tigi ma se yen wa i k'a dɔn ale yɛrɛ fana ka laɲini tɛ ɲɔgɔn ye a ye kɛ colonel Assimi Goïta yɛrɛ kanu de kosɔn kɔrɔ b'a jira k'a fɔ furancɛla fanga maa ɲɛma o kanu bɛ Prince Momo Kane dusukun na i bɔra ka fasa duman min da colonel Assimi Goïta la an b'a ɲini technicien fɛ ni labɛn sabatila an bɛ écran lajɛ ka fitinin lamɛn morceau in na inshallah MK Production present. Arime Mali wara Keleke yorola Arime Mali wara Garika yorola Arime Mali wara Mogo kani faso dira numambolola Assimi wara Mali ni farafida untinyana Mali ni farafina tinyana Uyandoe Mali ni farafida untinyana Tugutigi kaya kaduye kumoti kaya solamini Tugutigi kaya kaduye kumoti kaya solamini Asamuta Mali banye Arime Mali kaya faso banye Mali de nyumata Mali banye Aye sira bina Tewara bina Teba korota masente dugu Asamuta masendu laje No wasiri Arime Mali manu madauke da farasi Una dauke kunti suye
ye ware no sirani asimuma na madoka tafara suyi abidoke kunchisi nanga mabena nganani faso denjugu benyana asimuni deme ba jugu benyana alaki kisi asimu dinga kelenga pusa dinga tay chakelende tiandiri chakelende parafina diri asimu mama konyma don ka barikala alaki kisi jamfa masanefa dienda siranga nanye ngana mi sira jamfanye alaki kisi jamfa adima awlai maiga icha yake Cheta mabita ya kuma for beti chayake Baba chawalea Ngana Changana ube malikonona Umaba Denyuma ube malikonona Ube nyono Memi vo farafidunye Kami vo maliendunye Namanye yele Faraja uma kote farafiduna Wa farafu hina tu yerela Ni mami maga farafina tuye O mama azimu kele ni kuya So Ari mi mali tu iti suni kumesuni So Ari mi mali tu iti suni kumesuni D'accord, Prince Momo Kane ire boraka clipin lage. Ouais. Vraiment a jara kosebe. N'est-ce pas? Président Sim Gota kanka fen chaman ke n'est-ce pas? Hal ni amanyina fe. Vraiment. Kadaka mugom be angania sirikani dongli na sugu da mugola. Oui, tiens. Vraiment tiki kanka récompenser. Vraiment. Mais ire boraka foko yada kanu de koson vraiment. ya to Vraiment, vraiment. Prince Momo Kane bibina. Amba fe ka do. Inch'Allah. Yalma ka fo album fla biburu. Yi chance sur ka concert do la bena aywa. Bon, concert kula. Ma concert ba la be en folo. Mais Côte d'Ivoire koni ni ala be parce que yé mbodugui. Olu ben don ateme yankam. Ça veut dire ya kanu kata ka concert folo ke. Folo ke. Ifasola. Awo. Bodugula. Kosobe. OK, mais Malila ya. Ye chance sur ka featuring keni do yiwa. Ayi. Ma featuring ken mo koy folo. Mais Prince ire ka idole join. Ne ka idol ga cha. Artiste la nga idol ga cha te ban. Ne ra ko mo min kanu yere fo amena self keta. Self keta. E no nya kan tro. Ipse ka morso da anyiwa. Ouais. Mse ga doda we. Parce mbado kofe afana bena sigi abe ni jain fle. Afana cha. Après donc afo demson do be ako. Ouais. Minu mse ka anyeji che do na tawla. Bon. Oui, tiens. Dunia tenena. Dunia tenena. Dunia. Dunia todo ya lomale. Dunia tene. Ah, dunia tene. Dosini doti dema. Do bado sigi kadia tigilemana. Nana. Dugu sini dugu tigilema. Dugu bado sigi kadia tigilema. Nana. Ansini masalema. Ansini famalema. Dunya besigile fama bani malibi. Mazafanu sere. Janfa fena kabakoro. Nimbo bila juba dama fanaro nyana doba dama kengaro. Doba na ke kunari ufani wolo waliate. Jamiri manyi. Natola kele na miri le masara na fadondo. Konga kokono kasirana. Kolo kono ni munifole. Ako mune ko dama bidia. Igatu kolo kisina sawaradi. Kasangale dama ki kuna fubuladi. Akacha. Merci bien. Voilà, auro baraka alamen watina vraiment ni self kitay o ko artiste mon de kadi okacha idado damadola kanye fol kadi okacha altiken non ti tiken wala yanku fana kan ko mais prince kon be
sira bɛɛ kan bi bi in na. ne m'a fɔ ne ye musique yɛrɛ de kanu wa. donc ne ye musique kanu o b'a to i bɛ se ka i bɛ fɛn fɛn laɲini i bɛ se ka kɛ. c'est ça. ok yalima k'a fɔ groupe dɔ labɛnlen don Prince Momo fɛ ka orchestre kama ou bien je sais pas groupe bɛ Prince Momo kan bolo wa. awɔ groupe bɛ n bolo n ka musicien complet bɛ. i ka musicien complet bɛ. o kɔrɔ b'a jira ni maa min ye wele bila Prince ma yalima k'a fɔ i bɛ se ka taa o ɲɛnajɛw kɛ i n'a fɔ jamajɛrala ɲɛnajɛw. si ani denkuni fara mariage kan Prince bɛ nin bɛɛ kɛ. an tɛ jɔ o la yɛrɛ. a tɛ jɔ. n dalen don o la ka da kan i dɔnkili da kan ka di kosɛbɛ. Prince Momo Kane an y'a ye i ka Laginɛ concert dɔ sen fɛ. i y'a fɔ i ka page Facebook kan. ko dɔ ye mobili d'i ma Laginɛ. kɔfɛ an tilala ka yɛlɛ i ka TikTok sanfɛ. an y'i ka jaw sɔrɔ yen. i ko mobili min kun dir'i ma k'i ye accident sɔrɔ ni a ye. mais est ce que i bɛ se ka ɲɛfɔli dɔ kɛ an ye. mobili sɔrɔ ani accident. voilà ka ɲɛfɔli dɔ kɛ an ye. accident yɛrɛ sɔrɔla cogo di. accident in an taara n terikɛ dɔ de bɛ yan Malamine Sila a tun bɛ France a tun bɛ France donc a nalen a ye n wele ko a ye coupe dɔ de organiser a ka dugura Barawuli k'a kun ka d'a ye ne ka taga ne ka kɛ artiste invité a don sema ne yɛrɛ y'a fɔ a ye n ko tiɲɛ na tagali a ka di ne ye parce que ne ye morceau bɔ e la an ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ ni ye morceau bɔ mɔgɔ min na n'a ko karisa n bɛ fɛ i ka na nin na i b'a sɔrɔ a ko bi diya i la bon ne ko n tɛna se ka bɛn a ma maintenant ko munna n y'a yira a la n ko n bɛna dɔw ka mariage kɛ n tɛna se ka taa bon directement n terikɛ dɔ bɛ yen Amadu a y'o wele o ye n wele n y'o kuma kelen de fɔ ye n ko bon n ko n bɛ tila k'o rappeler o fana tilala ka manager wele manager ye n wele bon n ma se ka ban o bolo donc directement n ko problème tɛ n ko an bɛ taa n ko mais ne tɛna se ka taa ni mobili bon n nana ye fana n nɔfɛ mɔgɔ ye mɔgɔ naani ne yɛrɛ ye mɔgɔ duuru n ko directement an ka taa ni mobili voilà n ko an bɛ taa ni mobili donc an taara ni mobili an sera Barawuli an tilalen dumuni na an wulila ka taa Tamani komi an ni Hayidara denmuso tun bɛ ɲɔgɔn fɛ Seyida Banɛnɛ an taalen Tamani an retourné tɔ ka bɔ Tamani pine de cira an taara Tamani Barawuli an yɛrɛ tɔ kuma ja Barawuli bon pine cira mobili wolokila ka taa jɔ Sila donc mais an kun ye mɔgɔ duuru mobili kɔnɔ mɔgɔ duuru de tun bɛ mobili kɔnɔ awɔ bon a bɛɛ kun ye cɛ ye mɔgɔ saba olu kirilen labɔla bon ne yɛrɛ bɔra an yɛrɛ ye manager bɔla a yɛrɛ ye mais ne bɔlen ne ɲɛnamina de ne ma se ka wuli donc ko kɛra tan mais jɛmɛsi foyi ma si sɔrɔ n teri dɔ de bɛ o de ye kolo sisi kolo karila c'est kolo dama dama karila o sisi la mobili yɛrɛ bɛ cogo di bi mobili l'état man ɲi parce que ni mobili l'état lajɛ ka anw yɛrɛ lajɛ ala de y'an bɔ dɔrɔn sinon accident dɔw tɛ nin sɔrɔ mɔgɔ bɛ to o la voilà mais n'ala ye ala ma jɔn latigɛli dan fɛn min na sa i bɛ b'o la quoi donc an yɛrɛ tilala ka accident lajɛ k'an yɛrɛ lajɛ an y'ala de fo ka fara kan parce que ala de y'an bɔ voilà ni mobili ka ko don ala de y'a di ni nin bɛ yen o de b'a caman sɔrɔ ala bɛ fɛn bɛɛ caman di mɔgɔ ma fo n'a kɛra nin ye voilà a bɛ mobili tan kalifa cɛ kelen na mais a bɛ nin kelen de d'i ma koyi ni nin kelen in bɔra ka ban o ye nin ko nɔgɔyalen de a mobili i bɛ yen de o n'est-ce pas donc ne dalen b'a la a ɲɔgɔnna caman inshallah n fana b'a a ɲini ala fɛ bɔlen kɔfɛ ni plateau in sanfɛ inshallah a tɛna mɛn i bɛna mobili sɔrɔ yarabi ala k'o kɛ ɲini maliyɛnw fɛ ayiwa n'o kɛra n bɛ si fɛ k'o ɲini kanubaw fɛ k'o ɲini an filɛliba bɛɛ lajɛlen inshallah k'a fɔ bi kanuba minnu bɛna an filɛ n'u seko ma kɛ fɛn o fɛn ye k'o kɛ ka ɲɛsin Prince Momo Kane ma inshallah plateau in yɛrɛ kanu kosɔn inshallah an bɛ taa ni aw ka dɔ ɲininkaliw ye halisa Prince an ka waati tɔ man ca minɛn kɔnɔna na inshallah an y'i ka morceau dɔ lamɛn i b'a fɔ morceau in kɔnɔ ko i la musokɔrɔba kɔrɔn kan na k'i ba de ye i la lagare ye donc o sɔn sɔrɔ ka ban donc Prince Momo Kane an dun b'a dɔn lagare kan ka kɛ mɔgɔ sinaban de voilà silaban voilà silaban o de kan ka kɛ lagare i ba ye lagare de kosɛbɛ e se ka ɲɛfɔli dɔ kɛ an ye sisan dɔɔni nin yɔrɔ in kan
600 o morceau sɔrɔ ka ban n n'o bila kunu de ok ne ka lagare de n ba ye kuma kɔrɔma don yɔrɔ ba b'a ka lagare minɛ cogo min I b'o dɔn kɔni han ba b'a ka lagare minɛ cogo min I b'o dɔn est ce que kɔrɔtɛgɛ bɛ se lagare ma kɔrɔtɛgɛ tɛ s'a ma dɔgɔtɛgɛ tɛ s'a ma mɔgɔ wɛrɛ tɛ s'a ma wa ba tɛna foyi san k'a don dugu kɔnɔ ni lagare ta ma sɔrɔ a la dɛ bon ni ne ko n ka lagare de n ba o b'a yira k'a fɔ ne jantolen don ba la I n'a fɔ ne yɛrɛ ka lagare mɔgɔ tɛ se ne ka lagare ma cogo min t'a fɛ magasin ba ma ten I ye kuma in faamu wa ko in na cogo de ne ka lagare de n ba c'est comme ba yɛrɛ b'i janto den na cogo min dɛ ne yɛrɛ jan bɛ n ba la ten ne voilà I y'a faamu an bɛ foli di a ma yɔrɔ la an kɔni ye morceau in sɔrɔ kunun ko n y'a lamɛn ko vraiment ni an y'i lasɔrɔ plateau in sanfɛ a ka kan k'i ɲininka ka d'a kan I ye kuma kɔrɔma fɔ kosɛbɛ kuma caman fɔra morceau in kɔnɔna na musokɔrɔba n'a ɲɛ bɛ an na an b'a fo inshallah ka ɲini an filɛlibaw fɛ u k'a partager ka se fo musokɔrɔba yɛrɛ ma tuma dɔ a bɛna lamɛn fana a bɛna lamɛn bi bi in na Prince Momo Kane I ko ka di musow ye kosɛbɛ cɛw b'a la dɛ ni kuma diyara an da an b'a fɔ I ko ka di diɲɛ bibi na mais ni Prince Momo yɛrɛ ɲɛ dara I ka fanu kan a bɛ kɛ cogo di vraiment a ka di ye parce que mɔgɔ bɛ girin I nɔfɛ I tɛna sanu d'a ma I tɛna wari d'a ma I tɛ se k'o sara o tuma dɔw la ne yɛrɛ ka mɔgɔw bɛ n critiquer u b'a fɔ cɛ I tɛ ban appel dɔw la cɛ karisa ni fɛn fɛn nana o bɛ sɔrɔ n ka y'o to yen mɔgɔ bɛ n'i nɔfɛ I ko ka d'u ye de dɛ diɲɛ waati fitinin de I b'i ka tumani kɛ I bɛ tɛmɛ mais mɔgɔw bɛ girin na waati min na I fana k'i ɲɛ jɔ mɔgɔw la voilà mais caman de bɛ kuma an bɛ message ci I ma WhatsApp kan I t'ale baara ka ca ni n kun bɛ WhatsApp li o cogoya la olu kun tɛna to ka dɔnkili dumanw mɛn parce que ni n tɛ studio kɔnɔ I kan ka hakili de jagabɔ o de ka fisa ni ko wɛrɛ wa ayi ok o b'a to an bɛna I ka titre filanan min lamɛn inshallah I k'o ma ko kanu kanu diɲɛ sigilen don kanu kan fɛn bɛɛ sigilen don kanu de kan vraiment donc an bɛ taa technicien fan fɛ an bɛ jɛ ka écran lamɛn ni Alahu Taala ka jɛ ka titre in lamɛn ka segin ka don kumaso normal in kɔnɔ inshallah Francis Siraya Janne Siraya Janem Espagne Siraya Janne Siraya Janem America Siraya Janne Mo foi makano Mona moye dogonela Mo foi makano Kujara bi dogonela Mone ma bebe Ne tara soirée Mone makani Tara cinema la Mwana ma bebe Ni manyane mwani ngama Wafika nyine mantanyama Nano de bena Fui makanubo Kujara bido gonela Fui makanubo Kujara bido gonela Totenela Totenena Totenenina Totenena
kanu jarabi dogolila fama alay duma koloda ayoda kiraba kanu bosu fama alay melege bauda ayoda kira kanu kama fama alay adama dunda ayoda mamadu kama foima kanu bode kanu ngebalite kanu jado kodiye kanu de ko jarabi dogolila anganyo kanu angagenyo fe anganyo buruja angagenyo fe anganyo koromati gaye angagenyo fe na bebe de fe jarabi kanu benna inyana fe mwene monedila ko jarabi dogolila nini dusuguni de afali me kanuna ganyamoga kanundela niene tusulaje afali me kanuna nini ngamauga kanundela ahale mae ni mankanuye ofema kanu kujarabi dogolela ahale mae ni mankanuye ofema kanu kujarabi dogolela Prince Momo Kane vraiment ni b'a jira na k'a fɔ i bɛ baara caman k'i yɛlɛma bolo ka ca ka ni dɔnkili fɛn fɛn da a bɛɛ bɛ diya maaw ye vraiment Prince n b'a dɔn daduliya wɛrɛ bɛ sɔrɔ i bolo dɔnkili da an b'i ka faniw fo nin yɔrɔ la an b'i ka faniw fo nin yɔrɔ la inshallah inshallah b'a jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo yɛlɛma la Prince an b'a fɛ k'a dɔn bi i ka projet ye jumɛnw ye projet ka ca projet ka ca studio ko clip ko ka ca ni ko caman ok mais i ma concert foyi programmé ni wakati na yi ma concert programmé fɔlɔ mais après janvier mina concert programmé Côte d'Ivoire moins 7 concerts ok mais muna Prince ma a kanu ka concert kɛ Mali la yan ba bon ni wakati na an bɛ ka baara dɔw de sigi sen kan parce que artiste bɛ jate caman minɛ sinon projet min yɛrɛ b'an bolo ni wakati na o bɛ daminɛ le 10 Burkina le 10 awɔ Burkina o ye concert ye 4 de n'an y'o kɛ dɔrɔn an bɛ segin n bɛ sɔrɔ ka labɛn sabati tournée internationale yɛrɛ ye san voilà donc un peu an tɛ girin ka don voilà inshallah ala ka bɛn ɲa yarabi Prince Momo Kane i ko artiste caman ka di ye vraiment yɛrɛ ko i ka idole ka ca ouais mais an y'a ye waati dɔ la an ka artiste ba dɔ bɛ denmisɛnnin don yɛrɛ ɲɔgɔnna denmisɛnnin dɔ don a ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ ka tɛmɛ k'a to o gɛlɛyaw kɔnɔ i ye a kanu ka morceau dɔ kɛrɛnkɛrɛn a tɔgɔ la ni o bɛ tali kɛ Van Guitar la vraiment hakilina in nana cogo di ani an b'a fɛ k'a dɔn mun de bɛ Prince ani Van Guitar ni ɲɔgɔn cɛ ne ni Van ma ɲɔgɔn ye yɛrɛ an ma deli ka ɲɔgɔn ye fana an ma ɲɔgɔn ye mais quand même a ye ɲɔgɔn wele voilà bon ni jɔn min ye baara kɛ tuma dɔ la i b'a kɛ ni ŋaniya de i ni mɔgɔ min bɛ baara kelen kɛ ni gɛlɛya y'a sɔrɔ da la k'a fɔ k'a ɲɔgɔn bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ yaya donc n'a bɛ se k'a soutenir cogo min na a b'a soutenir ten voilà bon dɔnkili dara Van na mais dɔnkili jara ka dama tɛmɛ an yɛrɛ o morceau in voilà ko vraiment i b'a sɔrɔ la k'a fɔ sûrement fɛn dɔ bɛ Van Guitar ni Prince Momo ni ɲɔgɔn cɛ fɛn ba t'an cɛ n t'a kɛ parce que on fait même travail an bɛ baara kelen de kɛ donc komi y'a sɔrɔ ala ka latigɛ don mais jɔn kan ka bila kunna den ma don o don ko bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ komi i balima sɔrɔ o bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ donc n'i y'o bila i kunna dɔrɔn ça va c'est vrai voilà morceau in bɔ ni bi cɛ an ma deli ka ɲɔgɔn ye fana ayi an ma ɲɔgɔn ye parce que peut-être ale ka temps parce que ne bɛ n yɛrɛ ka temps dɔn cogo min n bɛ baara kɛ n'o de ye voilà sinon an kumana yɛrɛ an kumana yɛrɛ voilà baara ɲɔgɔnya yɛrɛ gasi la voilà ne y'a dilan o de kama voilà inchallah mais a ka di ye don nataw la i ni Van Guitar wajibi don ni saya ma teliya ka featuring kɛ a bɛna kɛ parce que aw bɛɛ denmisɛnninw ye vraiment Mali kɔnɔ bi aw bɛɛ tɔgɔ bɛ ka fɔ vraiment moi je pense que i ni Van Guitar ka featuring kɛ a bɛ lamɛn kosɛbɛ n dalen dɔ la kosɛbɛ ça c'est une bonne idée bien
Oui. C'est un bon idée. Ka projet la watari. Nala sonama hakilina bina. OK. Hakilina bina inchallah. Je vais faire. OK. Y a pas de problème. Ambi foki walimando prince momo kanika anka tomato mancha inchallah. O kama anyuru bakanu ni plateau bain aller sans verre parce que antisegi la soro ka klaki blaga tate. Savoir media a flelbo nyana finedo. Savoir FM lamebo fana nyana filendo. Akadi anye prince momo kanere ka a kanduma labla inchallah. Savoir media togola ani savoir FM togola inchallah. Channa minede ko nyani jonkani yere faga nyani nego nyani makani yere faga nyani ko nyani na tuma gele ya jugu na tuma benyana ni bana tuma fantanya jugu na tuma benyana ni bana tuma woro benta na tuma benyana nego nyani mugo kani yere faga nyani nego nyani jonkani yere faga nyani Sabami jariyo yala olu bebe artiste denson wole kuba dubila banyene ni mami barake sawari fetarai nyekali alala hadieni don chama elleri savar FM te arajo somi nyona mancha tele somi nyodum fana mancha ye juro ko di Bitade prince fane nego savami jarima dunya au kana wiyere fa nyani baba nyani bana donno geleana tumay mana sega duguna tumay mana na falote yana tumado fanda nyana tumay mana nego nyani jonkani yere fa nyani kuba eda kanno na falote ya eda kanne ni babi na kana wolo de tanye da kana bolo ni babi na kana fronyo tanye da kana bolo ne go nyani jonkani yere faga nyani vraiment prince momo kane bibina artiste demsami do just ledo possible donc da kankadi vraiment mi fou merci bien ika ni morceau dumaina ska a kren savoir media ale ni savoir FM belajile to ambado an kan mo club an kana o bina an ka jaw fana lage inshallah on atala amba nyini kanbo belajile fe ugo akli to prince momo kanena nala sona ma corona kosebe nala sona sadanga kene kunche inshallah mumbi fe ka fuika fanuye furikan laban na fana ka di an baw anan flel baw belajile vraiment mais kan bago bela jelinfo ani baranyogo ani ngam manager Vie Jawara. Vraiment, il est courageux. Courageux, voilà, ma faut vraiment, al nianye ambi, ale asababu, amu bela jalifo, kada shaka kulubaliga, ani mbarake nyongombe, jakisi kulubalu, kenbu bon, kacha, voilà, kenbi ere ale amblasera plateau kaya. Donc, il y a mes bela jalifo, kerengere ni yalan kanuboko, parce que ni ameko artiste mouyi kanoludo. Ni bifega donc i kanulente ha. Ebita to kono ebita sigi ni mogo bi segere walma ni mogo bi bi no fe ino don ali fini bu yere lay mama ko ti lay do ba do la kona dama dente tunerian donc an kan woga mu fo kosobe o ka chesiru la ali san do to ni do ka vocal la me aya chi interke vocal in copie ga chima akoko kwa meka kuma momer fe whatsapp la ka te kan la me ko bo ka fa yo ko diembe ulo te kanu chen ko ko ante mo yere la me koya aya la me wa ma la me ko ko ni akanu ni ala me 500 kera choko dollar parce que mo ko mani kanu e fendo de i yere ta ke kwa i yere te kanu ke abana adama de yere i sadi me fe ga fo choko mi ere sete kanu yi do ibe mo do kanu te ka soro esete ni yo tigila mo ko doron e kan go kanu ja obolo de kwa asa ni degulendo ni amine ko choko dollar ba de voilà donc kanu boko ko foli dantala bela jelen foli no parce que mo mi kanu de bi son mo mi kanu de bi laja o keranga donc li laban mo mi kanu de bi ladia bari mo mi kanu bi laja bi son o kife ni mai ko bi de me ki ka degu voilà voilà wa be signi ka fembe c'est ça allez
Prince Momo Kane anka tuma corona be foli di an filɛlibaw ani an lamɛnba jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma k'aw k'a fɔ ni tun ye aw ka artiste ba ye an ka plateau ba in sanfɛ ni o bɛ tali kɛ Prince Momo Kane la vraiment ni awa ka dɔ a tɔgɔ kɛmɛ ka kobaw ni babaw tigɛ bi na ka d'a kan denmisɛn min don a cɛsirilen don ni awa ka dɔn k'a fɔ aw mago bɛ a la a ye wuli ka jɔ sabati a ka se a ka manager ma inshallah an bɛna manager ka nɛgɛjuru sira labila o kuma an tɛ bɔ yan ni an ma foli di Prince Momo n'an ma foli di i furumuso ma parce que vraiment a kana na taa ɲɛŋunu bɔ a la a kana na taa dimi an kɔrɔ o kuma an bɛ foli di a ma yan a fana bɛ k'an lamɛn nin waati na maa minnu bɛna an lamɛn kɔfɛ u bɛ se ka Prince Momo Kane wele 79 39 65 58 an bɛ se ka kan 79 39 65 58 o yi ka manager minnu mago bɛ Prince Momo Kane na kuma jɛmukan bɛ labɛn k'a lase aw ma Savoir Media ale awa ka dɔ bɔlɔsiraw kan araba o araba nɛgɛ kaɲɛ 19 tɛna ma gosi kana bila nɛgɛ kaɲɛ 17 la aw den kana balimakɛ Seydou Damele Sidney ale fɛ ka bi jaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Dramane Jire a n'a ka équipe dafalen o kuma an bɛ dugawu don kɛ yarabi ala ka san kura jira an na ka d'a kan nin bɛ dansi kɛ 2022 ale jɛmukanw na inshallah sankura nata an ka dɔgɔkun maa welelen o bɛ na bɛn Yusuf Tapo ma Zikiri Yusuf Tapo a tɛ kɛ basi ye min ni a nan bɛ dɛsɛ aw kan bɛ jɔ a kun wɛrɛ